aw nana anga jabalala la an y'a laɲini Tɛpɛtɛli Pulaku tɔgɔ la président Abuso tɔgɔ la k'aw kunnafoni k'a masɔrɔ nin tile damadɔnin na fɛn caman fɔra fɛn min tɛ tiɲɛ ye a ka kan aw y'a mɛn Tɛpɛtɛli Pulaku yɛrɛ da donc ni point de presse ni lawuli ti fɛn wɛrɛ laɲini ti fɛn wɛrɛ ye k'aw maliyɛn den bɛɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'u kunnafoni ka kibaruya jɔn jɔn d'u ma fɛn fɔra mun y'an dabali bali min y'an dimi kosɛbɛ mais bamananw ɲumanna ko i t'i jɔ bɛ kɛlɛ kɛ mais ni fɛn dɔ fɔra i ma n'i ma fɛn fɔ a la a kɛ ni i b'a fɔ ko fɛn min fɔra i jɛnna n'a ye ko fɛn minnu fɔra fɛn saba minnu fɔra a ma jɛ n'a ye bi a ma jɛ n'a ye sini ka masɔrɔ galon fin de don finfa fin de don o fɛn fɔlɔ o bɛ boli se ko Ala ye bonni ka accusation na a ye cadre fulaw k'u accuser a bɔra tuma caman a ye fɛn caman fɔ min tɛ tiɲɛ ye mais fɛn min ka jugu n'a bɛɛ ye k'a fɔ ko an ka président ni Abuso ye ko a taara ka taa tɔgɔw di mɔgɔw minnu mi Tɛpɛtɛli Pulaku kɔnɔ minnu ye terroriste bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw o kumakan ka jugu dɛ mɔgɔ si tɛ an tɛmɛla la min ni djihadiste bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o mɔgɔw bɛ yen an b'a fɔ a ye a ye liste nin labɔ k'a yira n'a dun m'a yira a b'a dɔn Ala yɛrɛ sariya sɔsɔ on se réserve le droit d'agir n t'a fɔ nin bamanankan na o ye fɛn kelen ye donc k'a fɔ a ye se ko Ala ye boli i ye fɛn min fɔ i y'a bɔ ka a sɛbɛntiya k'a bɔ ka mɔgɔw tɔgɔ di i ye accusation min kɛ an ka président na an ma jɛ n'a ye a jogo t'o ye a kɛ wɛrɛ tɛ donc i y'a lawuli kun min kama an bɔra a kalama fana mais a tolen sinɛ sa e ye fɛn min fɔ duɲa bɛɛ y'a mɛn hɔrɔnya yɛrɛ kɛnɛ kan i kan ka bɔ k'a fɔ ko ne ye min fɔ o de ye nin ye o ye pɔn kelen ye a ye pɔn filanan an y'a mɛn k'a fɔ ko Bujangile a ko terroriste fɔlɔfɔlɔ de ye El Hadji Umaru Tall ani Seku Amadu o tɛ se ka bɛn cogoya si la mɔgɔbaw de don mɔgɔ mun de don Afrique yɛrɛ tɛ duɲa bɛɛ ka mɔgɔw de don an tɛ se k'an sigi k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ bɔ k'an ka mɔgɔba ninnu dɔgɔya ni cogoya in na k'a fɔ ye galon de don galon finfafin an tɛna bɛn n'a ye an b'a fɔ gouvernement fana ye u y'a ka responsabilité ta nin ko nin na an tɛ se ka sɔn k'a fɔ ko El Hadji Umaru Tall ani Seku Amadu mɔgɔw bɛ bɔ k'u neni k'a sɔrɔ fɛn ma bɔ a la fo k'o dabila Bojangile ani Toloba olu de y'o fɔ a fɛn sabanan o de ye CDM tubabukan na ko comité de défense des militaires ne ko jamaw jɔn de tɛ ministère de défense ni jama nin kɔnɔ jɔn de ye Mali kunna yɛrɛ ministère tɛ yan n'aw ko aw ye comité de défense des militaires mais an kɔni o y'an dusu kama dɔɔni parce que militaire de bɛ an défendre et depuis quand an civil bɛ militaire défend o b'a yira dɔrɔn k'a fɔ u bɛ min na u bɛ kan fo de la u bɛ wari ɲini sira de la u b'a fɛ fɛn ka d'u ma u y'u da suma an tɛna jɛ n'a ye bi an tɛna jɛ n'a ye sini u bɔra tuma kɔn caman k'a fɔ ko Tɛpɛtɛli Pulaku ko an ni terroriste bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko Tɛpɛtɛli Pulaku a récépissé kan ka annuler alors an b'a f'u ye k'a fɔ ko de ne pas tromper d'ennemi an t'u jugu ye
mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ min tɛ militaire ninnu dɛmɛ parce que n'i y'a fɔ bi Mali ani kunu Mali n ko militaire de don donc o y'a dɔn k'a fɔ ko an t'u jugu ye u bi kuma kirikara min na u y'a dabila faso jɔ kan kuma tɛ nin ye bi an bɛɛ de kan ka bolo di ɲɔgɔn ma kan ka militaire dɛmɛ mais i b'i wuli ko tɛpɛtɛri pula i mana wuli dɔrɔn ko tɛpɛtɛri pula ko nin kɛ i bɛna wuli dɔrɔn ko tɛpɛtɛri pula ko nin kɛ mais an ye ko fana faamu a kɔnɔ don nataw inshallah an b'a labɔ kɛnɛ kan u bɛ mission min na an y'a dɔn mais u b'u yɛrɛ sɛgɛn a tɛna laban a tɛna wolo foyi de la donc an bi maliyɛnw bɛɛ fo minnu sigilen Mali kɔnɔ yan ani minnu sigilen Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw minnu ye kunnafonidilaw ye aw nana aw cayara aw ka nali diyara n ye a y'a dɔn k'a fɔ ko tɛpɛtɛri pulaku a cɛ n'a muso dɔw bɛ yen militaire kɔrɔw de don dɔw bɛ yen u den ye militaire ye an bɛɛ bɛ militaires dɛmɛ parce que an ka kunnayiri an ka yɛlɛma hɔrɔnya an ka sécurité mɔgɔ si t'a nana an ma ni militaires tɛ donc wajibilen bɛ an ma an kelen kelen bɛɛ an bɛɛ lajɛlen ka militaires dɛmɛ donc k'a fɔ aw ye ko tɛpɛtɛri pulaku est acquis pour la cause des militaires an bɛ transition nin dɛmɛ kabini a daminɛ fo kana se bi ma an bɛ fɛn min fɔla n'an b'a fɛ ka faso jɔ ni fɛn kɛra a ma bɛn a ka fɔ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko ni ma bɛn a ka latigɛ ko caman bɛ kɛ ko caman tɔgɔ bɛ da mɔgɔw kan k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ donc aw y'o dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ fɔ tɛpɛtɛri pulaku la tiɲɛ t'a bi tiɲɛ tɛ sini fɛn min fɔra an ka président la galon fifa fu ni mɔgɔ min y'a fɔ ko hɔrɔn de don i bɔra duɲa bɛɛ y'a mɛn i min fɔ a ye jabala a ye réseau bɛɛ an b'a fɔ a ye bi aujourd'hui c'est le jeudi 19 janvier yanni sini ni heure nin na ni dalili y'a bolo a y'a labɔ ni dun n'a ma bɔ fo sini a k'i ma kulew an kana kan mɛn tugun an dɔ de don an tɛna fɛn k'a la mais n'a ma bɔ k'a labɔ qu'on se réserve le droit d'agir donc n b'i bɔ kuma la o yɔrɔ la k'aw fo ka waleɲuman dɔn fula arabukan bamanan de don ni hakili la aw ye dɔ faamu a la ni ala sɔnna n bɛna n ko kalan ka tɛmɛ nin kan n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuma wɛrɛ ne ka bamanankan bɛ diya ka tɛmɛ nin kan